Oh, Jeliba. Ouais, injati. Abtogoni. Ati tola Ni bashi. ku tato yere de fi. I kateli bida kera to ko ni mumbila. Jeliba na tele yake. Mune bila, mu bila. Te kanguta. Kanguye munga tuguni ali mo te kan soro. Jeliba be tiendo. Akadi ha. Iye furu sira ta ma chugamla. Jeliba iga furu sala sira fana ta ma. Astaghfirullah. Ka furu dumesa. Furu dumesa. Neni kangu furu. Ntala ble, ntala bintala shini. Ay injati ki. Ayen nyama kala ka furu kila. Me jelika tama ka furu sa. Wala Jeliba nya ye clear na lefe. Yoro te sira ta ma chugo yoro. Sufi be yoro. Nyo ye ga kuma nye fo Sufi. Sufi abeta. Sufi de ye go misiri almami. Awo kramo de ni to tanto de. Furu te ketane. Ayi sai kanela. Asa ijojo. Angana ko ingeni dusugolo. Ibaro muso talite ceye ko ka muso mara o de ceye. Ka muso lado. Ka mara jogo kolonga, ka mara songolo ka mara ka banaka, ka mara ka kele ka karamo ko abifuri ma ko ceya. Ni me fega don sa Jeliba e fega yira na ko te ceye ya. Ne ma fa ki te ceye de. Ne ko rengi furu te sika sati. Furu te sika sati o benite e dame mo o benite e bokoloma. Aw ka du ka dame na aw ka du kunungo fobi. Ne ma delika muso doni aw ka so ka fuka bora. O ma delika ke. O bina folo ere la. Sisa ha e bere tie we muso fana ma deliga do on fe Jeliba mi e kangu nyona e kwa ne la mesa e ki bolo re dusuka silame a sharia teso furu ka sauto na amanje amala jeni hakilisigi e masa mi e gela da awu ni nyonche bo masa kele msika shini no ya hali be ka keche na frima ko che okoro kika kodon ka kila ka kokoro do okoro kika munu ka sabali muso in ladu ika nege muso ina fo denyere ndi muso te karaba muso be negedi muso ina fo shishe bina nyodu sani yage abakila ka siga na tukuni muso mo de fika timina njare wakati be ka tuka muso la doni conseil ne na blata amege buluken tamashe ako dubira au kumitare au kiratare o benenti ere tokoma sisa audo e ka sabali ere de anani kola je jinyama jola ne be kuma kanwo fe mana haklira nyukona ne ere fana be kila ka sema tukuni anani kofo anaba ani noncha anga furusa ko imala sisa ne ni famu wa Jeliba ne nye bala abuga ni kuma nunu namu ku fona yana tuga na Jeliba sege ni ndoma aw soro di ayi sisa ni ko be tuga na ne fam njatige mbe klaki wele eki bolo redu Jeliba mi wele très bien oh Jeliba anga furusa de anga ketare ya do sisa ko furusa gadi ne tay ne ke ngomi e kani yelema kane wurle ne tara sema na fida dola ho jeli au de banga kogla au taw magandi kasa atibolo yera ma nege nya o tiga furu sade hamba kunci de furu ite sade ni furu kele aye jame jamba siri kere ke kamuma fo yire la folo mo ami be ne ga finu be bongana ni ajobila wala oh Cewek yere ga bisiri. Uru to insa do kanga che ma foma I che. Ni trime ka koye. Che no on maro ne kore ma dodune ko fere. Che ga dimendu ko fe chok mam nyoga jafa fana. Ne bisongo kira chukuri che samarsa. Che ne afu chok ma to te ne ma fu dun wala. Ne ga buani to kore fa am bebe gitu ko ne ga buani. Atre ko me na so gitu ko na. Kan me wada wala. Oh trime flane sa we. Che ko chori. Abaka. Wala ma ka do. Chawi lesilane. I ma trime che. Ha? I sharp. Ilimo. Chene mfine so yanto. Trime mi fe. Cha to tandoro. Ko ga cha sa fie boda ni fie don dawo. E gon e ba bege jengon. Cha to nga kata. I sharp. To mena nduma ya. Nena ni ai ake mando ewa. Bana. Che Messi. Oh wala nyira kuna. Ai atutando. Andi kan sura ba fo aisa. Désormais ni yoko mitai. Fileta nunu. Ngana na ya da kon tugunde. Trime cheni o bani. O bani sa. Akote ya. Are ba kala manga sugu smale no to ko na lebu. Ani mun be ko ngara sila. Alaje utabu ka sanantai. Ai barake sa. Trime baro me bara logo me anya kami kama trime. Anyoro ya do fin pour ga na sika do ko re da fe. Suno trime baro ngono ti songo kila fere fene do ama don. Ablika kanga do jawara. Na ta se flat ko ni brigade. Eta wulin na sha. Ma. Ho ta gule la kajan. Wala bi ko ni te ko geta na fa ne bita wodo ni fe ndagele mbay na lebo. Eta ali nan dorome kele nyuma nyuma ko odnima. Jo, bien. Il faut bien regarder. Oui. Entre les bénévoles, tu as vu, non? Oui. Donc, tu veux bien surveiller les gars là. Oui. Si
Amaga mi n'a sɔrɔ le do quelqu'un soit ni y'a sɔrɔ an t'a fɛ ka erreur foyi sɔrɔ ko nin kɔnɔna na. Il faut partir pour vérifier les choses puis en civil quoi. Donc si c'est erreur donc il n'a jamais fait rien. Donc autant qu'on a mis na boli ka na do ko kɔnɔna na an t'a ka erreur foyi de sɔrɔ ko nin kɔnɔ. D'accord. Il faut qu'il casse ka an ka sugu minɛ cogo bɛɛ lajɛlen na bi. Faut bien surveiller les gars là. Donc nous be kɔnɔna na donc an ka sugu bien attaché quoi. Ouais. Et t'inquiète. Allez. D'accord. Je me sais Voilà. D'accord. Donc faut partir. Mais le surani wari min cɛ ma potion don. O de diyara n ye bi n funtɛnɛ na o sama. Wala e b'a dɔn ni feere kɔni kɛra jagoya ne bila tigɛ wa jagoya de. Han? A ma ta jan. Mais ni min bɛ feere ko ladon ka cɛ e b'a dɔn tirime kɔnɔ o ɲɛ sɔrɔ man di wari. Ya dia ngɛ n gosi sa tirime. E ti sisi a ta. Yɔrɔ. Sisi ma ta. Parce que ne b'a dɔn tirime yɛrɛ a bɛ n'a fɔ a ka sanso yɔrɔ ka jan. Cɛ o la o tɛ ten dɛ. A b'a di ma fɛ. Ɔn i ka birike in bɔ. Birike mɔra ghetto bin de la o. Ni jɔn ye gawa jɔ. I jɔ jɔ. Ne ko cɛ min tɛmɛna sisan an ma jateminɛ. Est-ce que n tɛ polisi ya? Ni dan tɛ n'ale tile tirime. Lebo. Ti n'o i ka cɛ in filɛ de o. Mɔgɔ kɔrɔ de n'o ka est-ce que a b'an ka ko ninnu ɲɛdɔn yɛrɛ? Cɛ tirime ni ma ɲi dɛ. N kɔni bɔra ghetto fitinin kɔnɔ ka na ghetto ba de kɔnɔ. E ko ten ya? Tirime nin n feere ka ghetto fitinin na. I b'a dɔn kɛ ko ne sigilen bɛ yan. Ne tɛ ka da n yɛrɛ la. Chef, ouais. On va faire un boulot. Attends. I b'a dɔn hali an ka wuli k'a bila quoi. Tirime ni ko ten. An ka wuli an ka taa. An ka bila. Ajo, hey. Yan fɛ. O tɛ tunu ye. Sergent, man famere. On va bien 6 ans. Yan frère, il a yan frère. Patientez. Aïe, madala. Sergent, n'an fait. Il faut qu'on se rende tu peux na. Mais ça. Et tu dis ça. O donna 600. Quand Guinée-Té. Boli yata ko i ka kɛnɛmana bɛɛ lajɛ 500. Allez, t'es là. O bɛ kɛ cogo di? O bɛ taa min? O wɛrɛ tɛ yan foyi tɛ yan nɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? I tɛ se ka faamuya cogo si la. N bɛ se ka kɛ cogo di? Tiɲɛ tɛ yan, foyi tɛ yan, n bɛ se ka tunun an cogo di? Chef, E Sergent. mɔgɔ foyi tɛ terrain kan. Mais cogo di Sergent? Ne ye carré kɔnɔna bɛɛ lajɛ, mɔgɔ foyi tɛ ten. Ok, Sergent, n sɔn ka nɔgɔn. I ka pewu. N bɛna renfort wele 500. O b'an sɔrɔ terrain na. Il faut an ka se ka nin minɛ bi bɛɛ. Bi tɛ ban, tile tɛ bi a b'a la fo an ka nin minɛ. I y'a faamuya? Ɲɛ m'a la, ni solution ma kɛ ninnu ka ko la, ninnu bɛ ɲini ka sigida denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛ. Wa bi ne yɛrɛ b'u suit waati min na, ne y'a sɔrɔ u bɛ samani de la. Comme U bɛ ka fili. O sɔn ka nɔgɔn. A to an ka renfort wele. N'Ala sɔnna. An ka taa. N bɛna renfort wele 600. Lebo. Ouais. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, il faut continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos pour propulser tout le monde. La dernière fois, on a fait un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a offert alsa à courage ta. Barça, couille non démêlé. Ni j'aime ni femme ta. Donc, du coup, un page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido et alsa, mais au tega siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. N buramuso Naamu. i b'a dɔn tiɲɛ don ne ɲɛ yɛlɛnna Awɔ. nka n buramuso ne kamana gannen don n ka denko la koyi.
E kun bɛ sigi na k'i ɲɛ bɛ yɛlɛ Ali ne kun sigilen tɛ ne ko n bɛ fiyɛ. ko bɛɛ bɛ fara Ala de la a dala kun n'Ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔ. Mais n buramuso furu kun ye den ye koyi. Ala bɛ k'a ja i la kun min na e b'a dɔn mɔgɔ si tɛ Ala jalaki ni ale ye fɛn fɛn kɛ i n'o de ka kan e bɛna den sɔrɔ den bɛna kɛ min ye e t'a dɔn ka n'i jigi tigɛ Ala la a bɛ se ka kɛ i tɛ den dɔ wolo nka i b'a tɔnɔ dun a bɛ se ka kɛ i bɛ den dɔ fana wolo i t'o tɔnɔ dun denko ninnu hali kana da ka miiri n'a ye jiginnaba de bɛ sɔrɔ i la Ala ka yɔrɔ la kana bila i kunna yɛrɛ. N buramuso e dɔgɔkɛ ka kuma cayalen no denko la cogo min na kuma dɔ ne bɛ n dan si so kɔnɔ hali ne tɛ sunɔgɔ. Sunɔgɔ foyi ni denko n'a den m'ale bolo a k'a d'i ma kɛ Ala de b'a di mɔgɔ ma. Ale ka kuma ye min ye ko kanu tɛ ka den sɔrɔ o ye den kelen sɔrɔ n'o kɛra Madinɛ kɔrɔbayara sɔɔni dɔrɔn o bɛ taa cɛlasigi la o ka cɛlataga yɛrɛ bilalen don ko cɛ ka bɔ a kɔ ye ne tɛ ka den sɔrɔ ne furu la ne y'a san joli sisan ka kɔnɔ yɛrɛ ta yɛrɛ jango ko k'a tiɲɛ. Allah kibar ɲani faamuya sisan n buramuso bɛ nin dabaniya bɛɛ la ja ne ka tagali man d'a ye bi karamu ka ne ka minɛn ta n'i ye karamu ko bɔ yen n'i ma bɔ yen ni y'a fara i kulo kɔrɔ ja bɛ se mɔgɔ ɲuman na dɛ o kelen wallahi ne ka tagali man d'a ye na nka wele k'an kangarima d'a ye n buramuso ale de n buramuso naam k'anw ne de don awa hakɛ to dɛ n'i bɛna i bɛ na nin sigilen i fɛ n mago b'a b'i la awɔ n y'a mɛn I buramuso b'i wele i tɛ taa ka wele ma wele lamɛn i yɛrɛ bɛ cɛ tigɛ nin na bi n buramuso bɛ kɛ cogo di yan dɔgɔnin yɛrɛ nege foyi tɛ ne na ale t'a dɔn ne ka baarako de kama ne bɛ sigi mɔgɔ si tɛ nin ɲɛ wallahi muso ka kɛ du balola ye k'anw ne awa ne ko n'i y'a y'i wele baasi ma foyi tɛ Ala kana kɛ baasi amina yarabi ne ni karamɔgɔ ka ko de don awɔ tiɲɛ yɛrɛ la n buramuso y'i seko kɛ ne ni karamɔgɔ cɛla la ni n ko k'i m'i seko kɛ i y'a nkalon tigɛ sabula bi ne ka minɛnw bɔra e ka cɛsiri de y'a to ne ka minɛnw donna sitan ne n'a wagati don ne yɛrɛ y'i dɔgɔ ne yɛrɛ tilara ka nimisa nka ne n'i dɔgɔkɛ ta dɔ kɛra la Ala yɛrɛ ko ni furu bɛ sa i ɲɛna n'i ye silamɛ ye i kan k'a dilan cogo cogo hali n'i bɛ nkalon de tigɛ k'a dilan o ka kan ka kɛ ne ni karamɔgɔ tɛ dɔ kɛra la dɛ kuma bɛɛ i ka minɛnw ta i ka minɛnw bɛ labɔ kɛnɛma i musokɔrɔba a bɛ ladon tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra la a yɛrɛ nege foyi tɛ ne na furu nege foyi tɛ ne na tuguni ne kɔni b'a dɔn ni karamɔgɔ y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ne na ne bɛ taa sabula hali n'i y'a ye ne yɛrɛ miirila bi wallahi ne y'a miiri ko ne ka minɛnw ka to yan ne ko n b'a bɔ i ta la ka n ka minɛnw ta ka taa i bɛna fɔ ko ne m'i bonya n dusu bonyana dɛ mais yan miiri o yɔrɔnin fɛnɛ na o kɔni tɛ ne ka laɲini diɲɛlatigɛ la sigi o sigi la degun b'a bɛɛ la e yɛrɛ ye muso de depuis muso b'a ka kɔɲɔminɛ ta don min ka n'a cɛla la kuma min bɛ f'i ye n'i y'o minɛ cɛ ka ko o ko a b'a k'i la a man k'i tɔɔrɔ o muso tɔgɔ de ye muɲu ani sabali a fɛn fɛn bɛ k'i la i b'a kun k'a mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ ni gɛlɛya wagati nana i b'o kun ni nɔgɔya fɛnɛ nana i b'o fɛnɛ kun n'o kɛra ko caman bɛ a bɛ tɛmɛ i kan mais n'a fɔra piri ni gɛlɛya nana k'e t'o kun i bɛ sutoko caman kɛ dɛ hali ni ma caman kɛ i na furu caman kɛ ne bɛ min ɲini i fɛ kana karamɔgɔ la i bilen ni furu sera degré dɔ ma a bɛ bɔ furu la a bɛ kɛ den kunkɔrɔ sigi de mais o bɛɛ la a bɛ wele ko furu i tɛ karamɔgɔ la i tɛ ne la i bɛ diina de la buramuso dɔ kɛra o ko in na koyi ni bonya ni sabali tɛ filɛ ne kan ya kelen ye e ma foyi kɛ kɛ an filɛ nin y'a san joli la a ka ca ne de jɔlen don nin dun ye n'i y'a malo tatɔ ye nin dun kɔnɔ n'i y'a nasɔngɔ bɔtɔ ye ne o bɛɛ la ne tɛ to yen nɔ ne kɛra mɔgɔ jugu ye ne buru jara dun in kɔnɔ ne yɛrɛ danbe tɛ mun ye o bɛɛ fɔra ne ma jogojugu sugu bɛɛ de fɔra ne ma suyɛnnikɛ nkalonw bɛɛ dara ne na dun in kɔnɔ n'i y'a mɛn ne b'a fɔ k'i ka diinɛ lajɛ ne t'a fɔ dɔwɛrɛ la koyi i kana sɔn diɲɛ dugukolo kɔ ka fiyewu a ka fɔ ko diinɛ fa bɛ balolen a ba bɛ balolen k'a cɛlakaw nana k'u nana a fa de fɛ yen k'a ba bɛ yɔrɔ wɛrɛ kana sɔn o ma diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ b'a dɔn diinɛ tɛna kɛ fɛn ye kan'o fɔ diinɛ tɛna kɛ fɛn ye k'a kɛ i n'a fɔ ne ma yen nɔ depuis Ala ka ne da ne ma juguya kɛ mɔgɔ la wa n tɛ juguya kɛ mɔgɔ la n tɛ ŋaniya juguya fɛ nka diinɛ fa ŋaniya dɛ o de kama diinɛ tɛna kɛ fɛn ye
sabula muna kuma be dukɔnɔ mɔgɔ bɛ mankan na a dusukasi yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye a bɛ barika bɔ den na Mburamuso me kuma kelen f'i ye I kana fɔ ko dina tɛ kɛ fɛn k'a sabu kɛ k'a fa ma ɲi k'a ba ma ɲi mɔgɔ si tɛ kɛ fɛn k'i tɛ kɛ fɛn k'a sabu kɛ k'i fa ŋaniya k'i ba ŋaniya mɔgɔninfin bɛɛ bɛ minɛ n'a ŋaniya de diɲɛ kɔnɔ ŋaniya de bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ mais an b'a fɔ pour que muso ni cɛw cɛla la furu de ka bato sinon mɔgɔ si ŋaniya tɛ kɛ ka mɔgɔ si sisi bɛɛ de ŋaniya bɛ tugu kɔ o ma e tɛ muso dɔ ya a ka jugu nka a den bɛ kɛ fɛn e tɛ dɔw fɛnɛ u ka ɲi nka u denw bɛ palon la kare kɔnɔ bɛɛ bɛ minɛ ni ŋaniya de hali an ka fɔlɔ tile la ɲɔni seli ka na n ko kiri tun bɛ tigɛ ni ŋaniya de bɛɛ tun bɛ juger ni ŋaniya de kana n'a fɔ ko dina tɛ kɛ fɛn fɛntigiya o faralen don ala de la ala de y'a ka jɔnni da ka tila k'a danga da mɔgɔ si tɛ se k'o bali diɲɛ kɔnɔ kana n'o fɔ dina bɛ kɛ fɛn bi wa dina bɛ kɛ fɛn sini parce que a y'an bɛɛ bonya du kɔnɔ wa a y'an bɛɛ dɔn kana n'o fɔ ne bɛ min f'i ye I sigi ka furu la furu de ye laban ye n'i ka kuma mɛn a bɛ ko diya in laban ko kɔni a ɲɛ bɛ ala kɔnɔ n'a bɛ ala kɔnɔ a tɛ bolo jugu kan an k'a di ala ma o de kun a diyara ne tɔɔrɔlen don dɛ wali a nɔgɔyabaga ye ala ye ni ala sɔnna ne bɛ sira ɲini awɔ a diyara n ye ala ka ca amina ala ka furu nɔgɔya I yɛrɛ ye koyi amina ala ko dugawu minɛ a lajɛ ko ala ka furu nɔgɔya I yɛrɛ ye ko amina nin t'a dɔn k'ale kɔrɔ la walayi a bɛ furu ɲini de la hali bi koyi k'i ba I cɛ la cɛ ma foyi foyi k'i la aw bɛnna fɔlɔ kan kɔni a kun bɛ ka ne wele kumalasigi dɔ de la karamɔgɔ ka ko kuma ni ne kun tɛ dɛ ale kun bɛ taa dɛ ale tɔɔrɔla nin furu la dɛ ne kɔni ye ladilikan caman f'a ye n k'a k'a sigi ko furu sa tɛ muso danbe ka ko kɛ la tuguni k'e wele ka bonya ma se ya fana kuma dɔn ni e tɛ bi solution kun t'a la a bɛ kɛ cogo di ni kɔni ka gɛlɛn ne ma a kana na fɔ dɔrɔn ko ne de ko kan ka furu sara ni Aisha de sababu la ne bɛ fɛn fɛn ɲini o y'o de ye parce que ni kan taara tantɔ a bɛ fɔ ko Aisha de ye kan n'a cɛ Aisha de kɛra sababu ye k'u bila ɲɔgɔn na ni kan taara ne tɔgɔ duman tɛ bɔ a la a tɛ na taa yɛrɛ jɔn k'a fɔ ko e de don aya a tant que ne bɛ balolen du nin kɔnɔ yan aya furusa kɔni ne tɛ fɛ ka mɛn n baden jeli la k'a kɛra yɛrɛ e kɔni ka gɛlɛn dɛ e kɔni a mana kɛ cogo cogo e kɔni b'a dɔn fɛn kɔrɔba wɛrɛ t'anw kɛrɛfɛ yan ni e tɛ a bɛ kɛ cogo di an ka di ala ma n'a bɛ ala bolo a tɛ bolo jugu kan ala k'a bɛɛ nɔgɔya ka ko man di dɛ Ani tile tan kan. ne ma kan ka dɛngɛ kana na to ka ne fɔ wa ko ni b'i ka mulo bali ala n k'i k'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan ne ko e kulo jalen don mun de ye kulo ja e donna ekɔli la kuma jumɛn ne k'i ɲininka e taara e ka kalanyɔrɔ la taga daminɛ wagati jumɛn e tɛ kuma ne fɛ yan e de ko don nin tigɛra nin na koyi ne bɛ ka kuma de fɛ e de ye kalanyɔrɔ la taga daminɛ wagati jumɛn karamɔgɔ kɔni tɛ k'a fɛ k'ale bɛ ka ne ka wariw de ta ka taa e don ekɔli la ni o ye n'a segi kɔrɔ y'i kɔ la wuli ka taa ka bɔ yan mɔgɔ mulo bali siri tigɛlen n'i ye n ka da la tuguni ko jɛnɛba kan kun bɛ sen fili kɔnɔ a lajɛ bɛ a jalen ŋɔɲ o bɛɛ la I bɛ kanga da a t'i ka kuma mɛn e fɛ ko waliden ka di na ne yɛrɛ de tɛ waliden fɛ waliden bɛ fan o fan fɛ n t'a fɛ surtout nin den sugu den subaga den kunnango e ni ala n'a kira cɛ I tere y'i fa faga ka n'i digi I digi yan ni karamɔgɔ ma sabali nin b'a faga ka walayi nin b'a faga fɛn bɛɛ n'ala cɛ a dun tɛ se ne na jinɛ min bɛ ne nɔfɛ ne ka jinɛ ka farin walayi n'i ko k'i bɛ ne faga a bɛɛ n'ala cɛ o b'i dalen kun ci sufɛ n'a ma kɛ I k'a fɔ ma tu walayi ne bɛ sɔgɔ a bɛɛ la n b'a ye o nin dennin tɛ mɔgɔ gansan nin ye subaga yɛrɛ de walayi ala n'i y'i sɔrɔ n ka da la jɛ ma don o don ko tani kan n'i y'i sɔrɔ n ka da la jɛ ma don o don ne ka waliden ko t'o bɛɛ bɔ dɛ ayiwa bisimila la Ani tile. mun kɛra Kana Aisha. Ne bɔra ekɔli la sisan n taara tan kan fɛ a tɛ tan kan fɔ tan ka wuri sina ka ne bugɔ ten. e bugɔ k'e mun kɛ Ne ma foyi k'a la. ne ma f'i ɲɛna ko kanku tɛ changer hali n'a ye ne bɛ ka pipi kanku dara n k'a kana bɔ furu in na karamɔgɔ ka côté de don parce que ne balimakɛ de don a mana bile tugu a bɛ fɔ ko don ko muso min tatɔ filɛ k'a balimamuso k'a muso a balimakɛ muso mais n buramuso nin ye waliden de a ma nɔgɔn nin ye waliden de kan bolo kan ka se nin ma k'a bugɔ yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di kanku bango bɛ du nin kɔnɔ mais kan tɛ fali kanku bango tɛ du nin kɔnɔ koyi kanku bolo ma da mɔgɔ min kan o da ye karamɔgɔ de sinon kanku y'a taa bɛɛ kɛ dɔ la yan karamɔgɔ I b'a n'o cɛla dɔ so kɔnɔ ne yɛrɛ filɛ yan du kuma yɛrɛ bɛ ka ne tɔɔrɔ la nin du in kɔnɔ la na sigi hali ni kan y'i bugɔ togo o togo
ikulo da ile kana mega nyala akana to ikasurun ciala akana boy ka bonya kono ika dogoya man kisakile akana sima ali nayi mine kati kunlo mine ka chikola kana kuma yamya imasare do ika do imasa na ifenfe kila na me edo adi ibare do yamya kana na kuma ali nayi gongoli si kana jabi kuma be kuma la yere kana na fo na ifenfe kila ni ise kashi ga kashike ni sere boli fene boyega tika kulengeke ikana na dala mine inyajiche au tara egol sula bi ay muke bien tara egol so ay kalangere me bi jamare kungacha o ja ko parce que egol so public na ja ko ya jamacha yali ngabe do ke nala no ko yake ba bi bla egol so privé nyina mando la yame na sona ma do ke yame ta sagi bla so ko ne ga duguni ki kuna iga yoro friend iga tafo ka nwa yoro fan filala iga tlaga na so franga joshi nyame ni sagi bla Ribe. Cha bitai. Ibo ne ma de ga China. Lebo ni teni e possible bele. Lebo sanju la manga barakele na lebo. Ni ma dili ga ansoro. Ne ma da cheni na. Ha? Ibo ra kuna jara. Ribe. Ibo ga sega kuma. Wala ga sega. Lebo ni ku yamine. Ibo ra mu ta sige kasula. Kataki afo nta ambuga pala na fuka pampe. Wala bila. Ibo ra sisanke. Amna mun ke san. Lebo angana nyogo wuli angana misashi nyogo malebo lebo angani beke angana nyogo ya alan kana ta sigi gerna ble fe foshi ali gera sigi lebo anga possible na la fola amia etirime me bi ga wati joldi o lebo anga ta folo parce que pusi do me kale ko lebo nu ba anko to na ala do ne ba kalama etirime antra wo mu wono bi ni enne fa kunte nyongo ka fo bi sama so an tubolo ka tanuya oh etirime me do satirime anga bare anga ablala anga cha sanga 10 jours ton ta do etirime lebo 2 jours ga su ako lebo kambe lebo ka ta kambe Dina ke boyga ne ena buliga do ni ka so na muna mani se kana ko ne ma delige ko rafola mama ame kulengar la ame tour la de mani ni teru de ma police fin de bula teni o de bula de manu nana ke afu ina konte datu kulengar police fini aw ma datu kundala mun na dra fo ko ma se ame awo nyame do atu datu kulengar tentigi dina fosa ya ko neti yirula nga kulengar tentigi Mramso nam boya tanto bisimila mungera ega buta madne lete madne be police ko kuma do lantaro mi do ega bolga tale tanto police awo bisimila madne gana gere soro fulate ne madne tan kunto sma worote laka ke here kuy ko mune biya na kanu mu police ko kuma de biya dina hey police ko kuma tiya samburamso iya klisigisa ko dina ne kulo be dina mangana police ko kuma la mogo dala dina be kulenga de la na to nyogonu ni be kulenga la ni te kulenga ko ire police ko te kulenga ko ire fo mo jatige fo ne dusu gum ga ketan ambe bora na ko yama fa ko police be kana kama sura sube kana kama demsena kulenga te wa dina boy fene ka sabal sakana demsenu ngo kulenga tensa ko kulenga wa wala be kulenga de la sabal sa lu mai wallahi ifene kun ko ba le no ko do ma demsenu ngo kulenga fene no ke sebe ko muso ko ba sabal sa kulenga mana ga to police ko na ko lu vala de nga bena ne ma adigi kun ela ama buli ka ta do ko nga do na ne de ga sokono ala kama sa na do de ga sokono ama fa ma me ani aya me ko na kulete na police akuma ko be sika ta ka onto ya o ye chensa me ti sika police ko kuma mi da kono no make bonheur na police te mo godi ngo police e buna arama doni dem tono fena bu ko kulenge kala police e fena sa ta ni ko juguewa ibina ndenyira jena neta do fenfe adina ko goyani muso yin wallahi dina be mun ko jugo ke jengo no ko police bi no nyini sa wa dina mana jena tika ko go ke akai hali no kunye chensa ni mtina ne dende police mawa umana na le jolen soro dala tanto tina na diwa
Muramso Ja sigi sa. Ayi akira to di mina sa Foi ta ko dina na tere musunu be dugu ndugula. Abullare kan yidu. Madine fene kun ko baran ma madine fene ko son chwa ko no Muramso. Ko ne dusugun ga ketantori. Ne le fari be kalamandunka. Nka to mimbe. Kan wera ma duma fonere ko ka do na one ka. Ko a joroku. Police go te duma inde. Ko police. Ne re jatkera ha alsa ne dusugun ga ketanto. Ebitaro no so ere bi ninga na tiye wala. Fem dina ga mulwa ja to ba ko kala. Abi boka nan sore me kaba ko da ga. Madine. Wallahi fone dusugun ga papa. Demsene ajay. Demsene ay cheme demateme walo mayne. Hey, ni an faga ina yiri ibe masa do soro ko lado. Uncle. Ami. Sama wo. O ka kene. Kodi basi. Bashi foite. Demedu. Bashi tula. Jeli baka kene. Bashi tala. Sigiyɔrɔ be. Wallahi ma sigi. Kan ka telo la dɛ. Nana nouvelle duman bare fiya. Kan we kɛra ne ma fura ɲuman ye koyi. Cogo di ta? Depuis o don ne bɔra yan nɔ conseil min di ne ma. Ne taara o pratique kɛ Kuyate la. Kan Allah. Tellement que sisan Kuyate be siran ne ye. Hali ni ngo wa a be komi wara donna. A be siran de. Wa kelen no kan bonya sisan n'a tɛna sujuru bi. Kan we kɛra ne ma solution ɲuman ye koyi. Ja be tan de. Aminata. Ni muso min kamana gana I ka foyer gérer togo la. Sene kango ma. Ni y'a ɲɛf'i ɲɛna togo min dɔ dɔ ka taa pratique ten tɔ. Wa a bɛ kɛ ten tɔ fɛnɛ. Ne yɛrɛ kun bɛ dɔn ne kun t'a dɔn ne bɛna ka foyer gérer togo min. Ja kamalenkɔrɔ bɛ minɛ tan tɔ de. A kun bɛ sunkurutigɛ min kɛ a ma dɔ b'o la. Belebeleba. Ngo jeliba y'o ye jeliba de kun bɛ sunkuru ta ka na. Du in kɔnɔ yan nɔ. A y'o ya ni muso dɔ de don. N'i bɔra da la dɔrɔn I bɛ jeliba ni muso dɔ b'a ka moto kɔfɛ. O bɛ ka tɛmɛ. K'u bɛ ka taa appartement na. Ala t'a dogo. Mɛnna ne kan koyi. Ala jeliba t'a dogo k'u bɛ taa appartement na. Mɛnna ne kan. O donna yɛrɛ dennin don. Ngo ni pantalon de kun ka centre dɔ yɛlɛ pantalon sanfɛ ka bo bara wa ni kun y'o forme ye. O bɛ ɲɛ ni bonya o bɛ ɲɛ ni diɲɛ wa forme ka ɲi ni tɛ. O digira ne na koyi. Nka sisan dun. A tɛ sɔn. A tɛ si ala. I bɛ mun kala. I bɛ to ka dilan ja la. Sufɛ n'a ko n'a y'i kɔri. A bolo ta I k'a bolo fili a fɔ k'a ka to yen. O dɔrɔn de y'a solution n'i ma dilan ja la walayi bilahi ni ala n'a kira cɛ a t'i sɛbɛ tɔ dɔn. Mais tant que a bɛ ka dilan in sɔrɔ. Wallahi ne nana cɛ Kuyate b'a sago bɛɛ kɛ e la. Ne b'o de kɛ karamɔgɔ la o. Karamɔgɔ bɛ ne bɛ karamɔgɔ minɛ cogo dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Kamalenkɔrɔ fila n'i y'a ja la de k'a yira ala k'a fɔ ne kuma fɔ k'i ka jugu karamɔgɔ ma ja cɛ bɛ minɛ tan de. Wallahi cɛ bɛ minɛ tan solution foyi tɛ cɛ la. N'i bɛ fɛ I ka furu ka ɲɛ dɔrɔn ka na cɛ minɛ. Kuyate taara fɔ ne ɲɛna k'e don ta e bɔ ta ne ko n ko karamɔgɔ muso fɔlɔ in ka jugu ja kamalenkɔrɔ bɛ minɛ tan de. Juguya tɛ cɛ bɛ minɛ tan tɔ de. Kana to k'a fɔ k'i ka ɲi cɛ minɛ cogo la de bɛɛ k'a fɔ k'i ka jugu wa muso min ka jugu a cɛ ma o de ka d'a cɛ. Nin kuma in ye tiɲɛ ye sisan kɔni ne lafiyara n ka so mais n'ala sɔnna ma kan n bɛna dɔ fara kan n tɛ fosi bɔ. Wa n bɛna solution dɔ fɛnɛ f'i ye hali kuma dɔ n'a nasɔngɔ di kana sɔn ka tobili kɛ dɛ n'a nana fɔ ko k'i ma dumuni tobi wa n'a ko k'i ma tobili kɛ mun na I b'a fɔ k'i y'a jɛ. Kan ne ka denmisɛnninw bɛ dumuni kɛ cogo di. Taa kɔngɔ san I k'o dilan yanni ka na I k'a di I ka denmisɛnninw ma u k'u da ka sunɔgɔ wa fana a ka fini kana ka fini ko dɛ I b'a dɔn muso min b'i yɛrɛ faga cɛ t'o dɔn wa wallahi cɛ t'o dɔn a k'a ka fini nɔgɔw godonne ye so kɔnɔ yen nɔ kɛ e m'u kɔ n'a ko mun na i y'a kɛ I b'a fɔ k'i y'a jɛ I nakun tɛ fini ko ye o fɔ dɔrɔn. N'ala sɔnna n y'a mɛn. Awɔ n bɛna min kɛ sisan ne yɛrɛ de b'a dɔn kan n kun nan'o de f'i ye wallahi n bɛ taa tile gana n ka denmisɛnninw na yɛrɛ sera ka bɔ. E yɛrɛ fɛnɛ I bɛ ko ka jɛ dɛ I b'a dɔn muso nɔgɔlen ka d'a cɛ to I k'i yɛrɛ nɔgɔ fɛnɛ wallahi muso nɔgɔlen ka d'a cɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Nɔgɔ dun man di ne ye dɛ o bɛ ne yɛrɛ farigan. I dege o la I dege o la n'i nana dɔrɔn I gorongoro kasaba ka y'a nun kɔnɔ sinon muso nɔgɔlen ka d'a cɛ ye dɛ. Awɔ n'ala sɔnna a ma n y'a mɛn. Awɔ ala ka tile nɔgɔya. Amina. Ami nɛ n ɲinɛna ko kelen ne ye kana ɲinɛ a bilenni kɔ dɛ toujours a bilen n'a ko kelen dɔrɔn a bilen f'a k'a fɔ k'i ka farin ne I b'a fɔ k'i ni bilen yɛrɛ de wolola awɔ wa kana da a ye kelen bilenni ma dɛ a bilen fo ka don a mansaw la foyi t'a la wallahi ni mansa nɛni tɛ furu o furu la furu man di o foyi fɔyɔrɔ bɛɛ. Ayiwa n bɛ n'o lajɛ sinon o ma nɔgɔn dɛ. Kana fɔ k'i bɛna lajɛ dɛ n'i taara wulada na n'a nana dɔrɔn n'a ko a ni wula dɔrɔn a bilen kana tan d'a ma dɛ hali n'a ko ko karisa n bɛ fɛ ka dumuni kɛ a bilen. Kanku n bɛ n'o lajɛ sunɛ o
Uma nɔgɔ dɛ mais n'Ala sɔnna ma n hakili b'i ka kuma fɔlen bɛɛ la n b'a kɛ ten Ala ka tile nɔgɔya ni karamɔgɔ nana i ka n ka foli fɔ awɔ kana ɲinɛ bilen kɔ dɛ bilen fara dɔrɔn wallahi bilen jigin i b'a dɔn sisan cɛ ni m'u bilen k'i réglé a fɛn bɛɛ n'Ala cɛ ja Ami laloniba de don tan ne ko n k'a k'a bilen f'a b'a fɔ ko awɔ k'ale bɛn'o lajɛ t'o bilen wallahi jeliba b'i yɛrɛ bilen fara yen nɔ ta wa laloni i ɲɛ b'a la cogo cogo a yɛrɛ bɛ ten tɔ f'a b'i kɔ don ka taa wa ne ko n k'a ka nɔgɔ a yɛrɛ kɛ muso nɔgɔlen f'a b'a fɔ ko awɔ ko muso nɔgɔlen ka d'a cɛ n ko ni jeliba nana f'a kasa ka don jeliba nun na ni muso in lalonen sa nin fɛnɛ b'a fɔ k'ale ka kekun Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.